Bi alamisa dɔ ye octobre kalo tile 9 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelmanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni bɔ ka bi min bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw siga kun kɛn bɛ minnu na an bɛ don min i ko bi u gɛnna ka bɔ armée baaraw la ka fini bɔ u kana. Tɛgɛnɔbila kɛra a sɛbɛnw na octobre kalo tile 7 ana a tile 8 don an ka jamana ɲɛmaaw ka yamaruyaw kɔnɔ. A yirala fana k'a fɔ an ka sɔrɔsiw minnu bilara généraux 2 b'a la ni o ye général Nɛma Sagara ani général Abasi Danbele. An ka jamana ɲɛmaaw ye passeport musakaw sigi sen kan diɲɛ magobatigiw ka passeport a musakaw bɛ taa 18,000 na kama sɔrɔ passeport ordinaire olu bɛ dilan 9,000 na. A jirala k'a fɔ danfaraba de donna o dilan cogo kɔrɔlenw ani sisan taw cɛ. Musaka minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ t'i jɔ 2,000 ka taa bila 4,000 na. Nin baaraw bɛna waleya octobre kalo tile 25 don. Kunnafoni in bɔra an ka minisiri yɔrɔ min ɲɛsinnen don jamanadenw an'u bololafɛnw lakanani ma. Ko min bɛ tali kɛ maaw ka bugunatigɛ gafew sɛbɛnni na ni o ye enrôlement ye ko ale baaraw kɔni bɛna cari marabolo kɔnɔnaw la ka daminɛ bi alamisa la octobre kalo tile 9 san 2025. An ka sanfɛ kalanso min bɛ wele ko CNSP kun ye baarabila boloda nka an bɛ don min na i ko bi a bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka d'a kan u ka congrès national bɛna sigi sen kan ni o ye u ka lajɛba ye min bɛ u ka lafasaton kuraya. U ka nin lajɛ bɛ sigi octobre kalo tile 25 wa k'u ka tɔndenw bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan. AMAPU ye u ka lajɛba sigi kunungo octobre kalo tile 8 san 2025. Lajɛ in kɔnɔna na bɛn kɛra k'u bɛna baarabila kɛ tɛnɛn don ka d'a kan u ka laɲiniw ma sabati. O de ye baarabila in hokumu ye nka o n'a ta sigikafɔw dayɛlɛlen don yanni don kofɔlen cɛ. Farikolo ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔna la an ka samataseginw ye sebaya sɔrɔ stade kan 2 ani Kanangolo. O min kun bɛna kɛ sababu ye k'an ka samataseginw bila ka taga diɲɛ jɔnjɔn dolanciba la nka ko u ka nin sebaya in Tchad kan a ma se ka san sɔrɔ diɲɛ jɔnjɔn dolanci kɛnɛba kan. An ka furancɛrɔ fanga ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ye Mauritanie minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jamana ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'o bisimila kunungo arabadon octobre kalo tile 8 san 2025 Kuluba. Mauritanie minisiri ka nin taama in kun ye hali bi bɛn ni keleya o bɛ se ka sinsin cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani Mauritanie. Mali dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ siraw koɲɛw ɲɛnabɔli dilen don cakɛyɔrɔba min ma ni o ye SOREM ye. Olu filɛ nin ye ka tɛgɛnɔbila sɛbɛn kura dɔ signé ni Américains ka sanubɔ cakɛyɔrɔ dɔ ye ni o ye flagship ye yaasa ka se ka baaraw daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Morila sanubɔyɔrɔ o kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔ ni ale bɛ Segu mara la. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelmanw la ani ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.